an limana aw ni su ayo bismillah donc baro kene kan bi bakurubaw la an bena kuma CNSP maw koni bolen ko ñoye la akrakaw fe uni sedaw maw ni ñonche we kuna fondi jere sigi bi katikaw fe wala saka wala like jamana denw ye o tamane ko ka boye an bena kuma an ga jamana nyama koroni o general Musa Traoré ale ka fatuli kan ma do ye sera di aka fanga wati kan ani ka duaw donke ka nyashama nu de bakurubaw ye dore bambulo ka fara minu kan so ni an bena wala like awe. Biye araba septembre kalo tile tani woro samba flani mugan ayo bismillah ko kura donki baro kene kan ambura ka fo bakuruba wala sa CNSP maw ko ni kumbe akara gana kaw fe wala sa uni seda maw ka nyon kuma nyoya anga jamana chamache fanga ko kan unale bi uye kuna fundi jere sigi katikaw fe wala sa ka wala like jamana denw ye min temana uni seda maw nyonche uko ne ajira ka fo ko seda ya nyini u fe uka civil sigi anga chamache fanga kuna jan dwa kun kelenche koni o make ku bina nyangili bere koni giriya ka nyishi anga jamana ma akene kan ma Traoré ani Tidiane Sidibe kumbe nefti chwala uyan sama mina anga nyama daw fe anga kuma folo anga transition politique civile en hakilila président Sorasi premier ministre civil ou transition civile président civil premier ministre Sorasi ou transition civile Burkina Takera président civil premier ministre Sorasi a fora ma transition civile ni Sorasu ni civilu bena à la tête de l'état il faut ma transition civile mais ni Adama Sorasi damaye il faut transition militaire mo ka ni ka kuma don parce que entre comment en fait en bas ko ni yana anga transition civile si la tête il y a un civil dedans transition civile mais ni tête veille sur la transition militaire donc en hakila en transition civile niveau ni quel civil ya flala transition civile o ya hakina ta kuma anga kuma folo no hakina ri bo har si sa amo hakina ni président civil mo obe no don no kera kuma na premier ministre besi vice président besi gouvernement besi conseil national de transition fana besi anga bara dambe continue ambo boulot de cap ay mi fo mal jongi ambo boulot de cap mo be se ka pressé mo be se ka ke o te fin do famia mais ambo boulot de cap ame mi ni mo fe ka sabali ka name ni ala sona ana ni kamiye ama jija tigna kana sura mais adama de barado ne ala doron te fili adama na be fili be ko bla i hakila mo be fili donko la maro la kuma ro be fo ate fam kanya mais o chama be se ka ke fili en refafe o fana be se ka ke fili en fafe mais angon na ni mirna mi a amba mirna kale amba mirna kan yere ala ka no wayi ala ka dusu do awona libi ala ka to aka dana ango so o temene ko ka boy anya fo bakurubaw la anga jamana nyama koroni o ye general Musa Traoré ale kon tena ka be kunungo 30 septembre kalo tile 12 ma wala sa ka don general Musa Traoré re majme anga kelke fini tabaka koro do an sero luma ku nyininga olu kon do sereyara aka faso de nyumaya ani ay koba temene minunke yo shereya ani ka do donke ka nyashama wala sa anka ko to nyedon amnata danyo ani bagari kone uye min soron aye angoroje General Musa Traoré ni ale tun ye Mali jamana ɲɛma kɔrɔ ye kɛlɛkɛ fini taba kuno sani a ka kɛ jamana kuntigi ye a kɛra an ka jamana jɔsenbere sinsinba dɔ ye kabini Modibo Keyita ka fanga binna san 1968 novembre kalo tile 19 na k'a ta o don na ka na bila fo san 1991 na o min kɛra a ka fanga bindon ye a ye cɛfarin baara caman kɛ Mali ni malidenw ye hali n'a sɔrɔla a kun man di maliden dɔw ye ka da kɛwale dɔw kan vraiment kabini an taara armée la an taara 80 y'a faamu anw ni Musa an ye ɲɔgɔn ye a ka ca parce que an kun y'a ka gardiw ye y'a faamu anw kun y'a gardebagaw ye an ye armée lakanda Musa yɛrɛ ka ordre dilenw kun don an ye armée lakanda ka taa bila fa dan de la Musa ye ordre fɛn fɛn di armée kɔnɔ a bɛɛ kɛra a ɲɛ 12 de ma
parce que ani ɲɛmɔgɔ minnu kun don ɲɛmɔgɔ dogolenw tɛ ɲɛmɔgɔ minnu kun don compétence kun b'u la bon an bɛ mun dɔn Musa la yɛrɛ k'a fɔ ni Musa ye ordre kun di a bɛ exécuter de a bɛ kɛ de n'a tɛ kɛ i bɛ taa ka bɔ yen vraiment anw y'o sɔrɔsiyaw kɛ ka tila ka na ATT taw kɛ mais Musa ta la n bɛ mun dɔn a la kɔni Musa ye jamana mara n'a ni n'a dungɔ de parce que tulonkɛ kun tɛ yen jugu kun tɛ se ka molibaliya kɛ Mali la ka na Musa saya da an kɔrɔ bi vraiment a bɛ ɲɛji da an ɲɛ la an dusukun tɔɔrɔla maliyɛnw kun ka kan ka dɔn bi ko fangatigi mun b'u bolo maa lankolon kun tɛ Musa tɛ se ka kɛ maa lankolon ye Musa ye jamana in lakana fo k'a fɔ a y'a lakana mais n'aw nana miiri bi ka bi sɔrɔsiya lajɛ ka tila ka kunun ta lajɛ u da ka go ɲɔgɔn na quoi u tɛ se ka da ɲɔgɔn kɛrɛfɛ vraiment sɔrɔsiw ma dɔgɔyali tɛ mais bɛɛ Musa tile ye. Bon tiɲɛ yɛrɛ la a kɛra jamana fɛ ale yɛrɛ kɔni ye jamana kanu fo ka taa fo k'a to ten en même temps a tun tɛ a yɛrɛbakun a tɛ namara fɛ nka maaw tun b'a bolo n'a fana y'i sigi k'olu lajɛ olu ye jamana yɛrɛ hali armée yɛrɛ n bɛ kuma armée kan ka armée yɛrɛ k'a tiɲɛ bari anw tun bɛ armée la tuma min na gasoil tɛ sɔrɔ ka kɛ char ninnu na ka boli donc finalement o tun b'o dabɔ o ye problème ye donc jamana kɔni a tiɲɛli yɛrɛ daminɛ n'a fɔra n ka tiɲɛ fɔ komi mɔgɔ ko a tiɲɛli daminɛ n'ale ka régime kɔnɔ parce que munna ale i bɛ kalo 3 kalo 4 kɛ i tɛ sara sɔrɔ bon a dɛsɛra k'o gérer bon ni dɛsɛra k'o gérer maa minnu aw kɔni t'o kalama mais aw bɛ se k'aw faw ɲininka en réalité o de kɛra wa komi Mali kuma ye mɔgɔ ko de ye nka min kɔni ye tiɲɛ ye mɔgɔ a kɔni gɛrɛya ka jamana fɛ nɔgɔ foyi t'a la hali Burukina kɛlɛ 85 ninnu a y'i jɔ jɔyɔrɔ dɔ la olu si ma diya ye donc o kɔrɔ ye k'a b'a ka jamana fɛ a tɛ sɔn manamana ko k'a k'a ka jamana kɔnɔ nka min kɔni ye tiɲɛ ye a dɛsɛra k'a ka mɔgɔw sara o ye kojugu da ye parce que n'i m'o kɛ dɔrɔn et puis fana wari sow bɛ yen i ma se ka fosi k'o la an b'a fɔ k'i ni o ye kelen ye ani fana i bɔra k'a fɔ télévision ni radio la ko ni mɔgɔ min tɛ se ka kalo 3 ni kalo 4 kɛ k'i ma sara k'i ka fanga bila donc k'i ka baara bila donc kuma bakuruba la ayiwa ɲuman kɔni bɛ yen juguman kɔni bɛ yen. n'i y'a ye Musa ye fɛn caman kɛ ni k'i b'a bɛɛ fɔ i tɛ se k'a bɛɛ fɔ même k'a dan Mali Burkina a ye mun kɛ an bɛɛ y'o ye commerçants y'u ka butigiw dayɛlɛ ka pine ni kiriku ta k'a di sɔrɔdasiw ma pour ka taa kɛlɛkɛyɔrɔ la an y'o bɛɛ ye et puis mara tun bɛ so mara tun bɛ fan bɛɛ an yɛrɛ fitininma hali ni an tun tɛ miliyari dɔn on connaît pas an tun tɛ miliyari dɔn mais hali n'an tun ye 100 ye mɔgɔ ma e cɛ nin ye miliyɔn tigi ye dɛ miliyɔn yɛrɛ t'a bolo mais bi bi in na an bɛ tile min na miliyari de bɛ kɛ la i b'a fɔ dɔrɔmɛ 2 an yɛrɛ dabari banna Musa tile la mobili dakabana tun tɛ yen mais bi bi in na n'i ye mobili ye e yɛrɛ dabari bɛ ban Musa tile la ni tun y'a jateminɛ a ka ministre yɛrɛ hali u ka mobili cayala o tun ye mobili 2 3 o tɛ tɛmɛ o kan mais bi bi in na n'a fɔ aw yɛrɛ y'a mɛn aw presse mɔgɔ mobili bɛ taa mobili 5 mobili 6 an b'an kɔ an bɛ taa jaabi hali gɛlɛya mun u b'a fɔ ko gɛlɛya bɛɛ y'a gɛlɛya dɔn mun tun b'anw kan bɛɛ y'a gɛlɛya dɔn ne y'a ye Musa dimina k'a fɔ kalo 3 an t'i sara Musa y'i kanto ma ni mun t'i baara kɛ i k'a bila parce que an bɛ suɲɛli de la o y'a dɔn an bɛɛ kun na pour an ka suɲɛliw de kɛ ne ka faamuyali kun na ne Musa ka fanga n t'a fɔ k'a ka ɲi ni bɛɛ dɛ mais a ka fisa ni démocrate an ka démocrate ye parce que mara tun bɛ yen an b'an yɛrɛ dɔn an b'an danbe dɔn hali a ka directeur simple ni tun y'a ka service directeur simple ta k'a yira a n'an ka sisan ministre u tɛ kelen o dɔrɔn bɛ mɔgɔw fa an bɛ mun kɛ an bɛ dugawu k'a ye dɔrɔn ala ka badabada dali ala k'a nɔgɔya a ye mun fɔ Mali ko la o y'a juge don min n'a y'i kanto ni mɔgɔ bɛ yen mun bɛ Mali fɛ ka tɛmɛ ale kan ala ka Mali taa ɲɛ bibi a kɛra cogo di an ta dingɛ in kɔnɔ kɔrɔnfɛla Mali yɛrɛ t'an bolo tugun Mali t'an bolo tugun. Malidenw kɔni dusukun kamikamilen de ye Général Musa Tarawele ka saya ko mɛn sabula yiriba dɔ binna min dili tɛ se ka falen ko kura. Ale normalement ale kan ka nadi ladili in kɔnɔna na parce que fɛn caman kɛra ale ɲɛna ani fana a kɛra ka jamana fɛ
donc ne bɛ fɛ ka min fɔ an perdira o yɔrɔ la kosɛbɛ kosɛbɛ saya kɔni y'an bɛɛ jɛ an bɛɛ bɛ taa ne yɛrɛ min an bɛ sa o mais ale kɔni ka saya kɔni tiɲɛ yɛrɛ la du cɛkɔrɔba n t'a ma ɲi an ka tiɲɛ fɔ a jouera ne yɛrɛ kan tiɲɛ yɛrɛ la barisa hali n'a y'a sɔrɔ a ye ninnu kɛ fɛn caman bɛ a fana a ye ɲuman caman kɛ o donc n'a ye ɲuman caman kɛ o ɲuman ninnu kɔnɔna na a bɛ se ka bɔ ni fɛn caman ye fɛn caman bɛ bɛ se k'an bilasira. An ka jamana ɲɛmaakɔrɔ fatura ka si to san 84 de la. An bɛ wagati min na i ko sisan don kelen na ma fɔ fɔlɔ a ka suturaliko la. Ala k'a dayɔrɔ nɛɛma. Halisa an bɛ to Général Musa Tarawele ka fatuli hokumu kɔnɔ san 1991 girigaraw ye tɔɔrɔ lase maa minnu ma o dɔw y'a jira k'a fɔ k'u yafara ma o kɛwalew la an'u ye dugawudon kɛ ka ɲɛsin a ma ko Ala ka yen fisaya ma ni yan ye. An ka kunnafoni na Aminata Daɲɔn ni Bakari Kone u ye seereya min ta ye an ka jɛ k'o lajɛ. Musa Tarawele ka saya ko kuma a mɛnni a kɛra koba ye jamana kɔnɔ a ye jamanadenw fari faga ka da mun kan parce que jamana ma ba ten nɔ ancien président de la République, ancien garant de la Constitution, le chef suprême des armées. Jamana kɔrɔ tilibi kenyaka ani ba bɛɛ misalen bɛ a ka saya la bi ka da mun kan parce que mɔgɔ don hali ni a tun tɛ président la tuguni k'a dalen b'a ka so ka da a ka maabaya kan min tun y'ale ye fɔlɔ ni a kɛra mun ye n'u b'a dɔn hali ni a tɛ baara la pratiquement k'a dalen b'a ka so le fait que i hakili b'a dɔn k'a bɛ balo la o bɛ jigiya dɔ ye mun ne fɔra ko il n'existe plus il n'est plus c'est très regrettant donc n bɛ se ka min fɔ o la Ala ka hinɛ a la Ala ka dayɔrɔ suma. N bɛ se ka min fɔ a ye Musa Tarawele la ale kɔni ka waati la sécurité tun bɛ yen i y'a faamu sécurité tun bɛ yen yɛrɛ de i y'a faamuya fɛn o fɛn bɛ kɛ sisan a si tun tɛ k'a ka dan na bon population tun bɛ siran sɔrɔdasi ɲɛ u tun b'u bonya i y'a faamu bon kɛlɛ ninnu fana na bon minɛnw tun b'an bolo quoi minɛnw tun b'an bolo i y'a faamuya ne yɛrɛ mun fɛ ne de ye san 4 de kɛ Russie la ka tila ka na i y'a faamuya j'étais instructeur dans l'armée i y'a faamu donc an ye Burkina fɔlɔ kɛ ka filanan kɛ an y'o gagné ka tila ka na rébellion kɛ en 91 an y'o gagné o bɛɛ kɛra Musa ka taa na donc mɔgɔ tun tɛ se ka ɲɛdɔnya kɛ Mali la mais sisan tel n'est pas le cas bon waatiw tɛ kelen ye quoi donc ne bɛ se ka min fɔ kɔni Musa ka taa na kɔni a diyara ne ye parce que an ma problème foyi si sɔrɔ a la sara kɔni tun ka dɔgɔ mais an ma don sara kama an tun donna parce que tenue ka d'anw ye an donna sɔrɔdasiya la. N y'a tiɲɛ la Ala ta ye ni kɔni ye an bɛɛ bɛ sala de mais Musa Tarawele a y'a jɔyɔrɔ fa Maliko la an ka ca fɔ ɲɔgɔn ye en 91 les politiciens là, les voleurs là, ils ont trompé le peuple malien comme Moussa Maï, comme Moussa Bim. Bon, on peut faire là ça, sans Juli, sans Bissaba, on va faire une personne, sont des voleurs. Est-ce que Malien ni Moussa Bena Kangelenga, Moussa Kumbeka, Mali de défend ou bien à Kumbeka, arrête de défendre? Moi je ne sais pas. Parce que Moussa défendait la cause des Maliens. Il est raboulé. Parce qu'à l'époque, comment dirais-je, politique mina et Tchani Moussa Kambe Moussa Kumoko cause de défense, Moussa Koko cause de Mali là. Parce que Malien Koko tout fait. Bon, après quoi, Moussa, il a assigné quoi. Il a demandé maintenant parti politique marocainiste. Mais les gens ne voulaient plus de lui. Donc il fallait qu'à Kata. Nous connaissons Kapma. Donc Moussa fait. Parce qu'il a été très fort. Donc il y a cause de la cause du Miyarak qui m'a mis défend. Mais il y a des fois Malien de côté là. Bon, au politique, Mali c'est que nous pouvons même. Amu ko de ke Mali. Donc amira chenga ou bien amira galonga. Ala kelen de psiko de. An wana ya farama yɛrɛ de Ala ka dayɔrɔ sumaya. Ala ka hinɛ la ka yafa k'an ma. An yafara yɛrɛ de. Awɔ pise bɛɛ bɛ sa.
baɲumankɛtɔ min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni olu kɔni ɲɛsin bɛ fantanya kɛlɛli ma farafina tilebiyan fan fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali, Niger ani Burkina u n'u cakɛɲɔgɔn kɔni ye ɲɔgɔn dalajɛ bi sɔgɔmada in na Hôtel Salam na walasa u ye wale minnu kɛ ani baara minnu kɛra k'olu da jira ɲɔgɔn na ani ka baara kuraw kɔni boloda. An ka kunnafoni ɲininaw tun bɛ a kɛnɛ kan Ma Tarawele fo ka taa se Asetu Samake ani u ka jatala Tijani Sidibe u y'an sama min na an ka ɲɛmadaw fɛ. U ka tile fila ɲɔgɔnya in bɛna boli wulikajɔ min kɛr'u fɛ an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana tɔgɔdaw la walasa ka dɛmɛ don dɛsɛbaatɔw ma. U ka ɲɛmaaba bɛ ɲɛfɔli kɛ u ka baara tɛmɛsiraw kan. An bɛ tɛmɛ ONG ni association nationale de fɛ. An bɛ olu financer ka nafolomafɛnw di olu ma walasa u ka se ka baara kɛ communauté cɛ ma. An ka baara ɲɛsinnen bɛ kalanko ma. Kalanko o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ kosɛbɛ an ka baara nasira la. O bɛ fanba ta an ka baara nasira la. Kalanko tɛmɛnen ka bɔ yen ni ko kalanko programme caman b'a kɔnɔ. I n'a fɔ denmisɛnnin minnu ma taga école yɛrɛ la fiyewu. Denmisɛnnin ka taa san 8 ka taa bila san 12 ka olu kalan kalo 9 ka sɛgɛsɛgɛli kɛ u kunna ani ka u bila ka taga école primaire la n'a b'a fɔ k'u k'u transférer. Donc o denmisɛnnin ninnu minnu ma taga fiyewu ani minnu donna n'u bɔra joona. Ani fana denmisɛnnin wɛrɛw bɛ yen tuguni minnu bɛ si bɛ taa san 13 ka taga bila san 14 na programme wɛrɛ bɛ yen min bɛ olu concerné o san 2 kalan bɛ kɛ olu kunna n'u tilara olu bɛ taga second cycle la. Donc o tɛmɛnen ka bɔ yen fana an bɛ musow fana kalan di musow fana ma baliku kalan o fana ɲɛsinnen bɛ musow ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la. Ani o tɛmɛnen formation professionnelle ka san 2 kalan kɛ mɔgɔw kunna ani ka baara dɔnniya ka o di u ma ani ka u dɛmɛ walasa u yɛrɛ ka se ka sigi ka baara kɛ u yɛrɛ u ye. Donc u ka sigida la walima a bɛ se ka kɛ yɔrɔ wɛrɛ nka ka denmisɛnnin ninnu kamalen ninnu ni bogotigi ninnu ka u dɛmɛ. San 2 kɔnɔna na baɲumankɛtɔn ye dɛmɛ don denmisɛnnin 25,000 ani 370 de ma kalanko nasira fɛ. An bɛ dugawu kɛ Ala ka nin ɲɔgɔnna caya an ka jamana kɔnɔ. O de bɛ taa n'an ye kɔkan kibaruw la min kɔni labɛnna Aminata Daɲɔn fɛ an k'a ka sɔrɔlenw lajɛ. Aw bisimila jamana kɔkan kibaru kɛnɛ kan. An b'a daminɛ ni Côte d'Ivoire jamana ye. Tile 46 sani Côte d'Ivoire jamanakuntigi kalafili cɛ. Farafina jɛkuluba mun bɛ yen ni ale ɲɛsilen don adamadenya ani jamana kɔnɔdenw ka hakɛ kɔlɔsili kama n'a bɛ wele ko CADHP. O jɛkulu ye a ɲini Abidjan marabagaw fɛ ko u ka Guillaume Soro ka ɲangiliw bin ka bɔ a kan ani k'a tɔgɔ sɛbɛn kalafili sɛbɛnw na ko kura. Nin tɛ u ka nin laɲini siɲɛ fɔlɔ ye. Hakilina jiginna a yirala k'a fɔ ko jɛkulu ye nin hakɛ kelen ɲini avril kalo tile 22 tɛmɛlen k'a fɔ ko Guillaume Soro ka ɲangiliw ka sunsuru ani k'a nɔfɛ mɔgɔ 19 ninnu fana bila. O min ma lawaleya Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw fɛ sabula u tilala ka ɲangi ko kura ni san 20 kaso ye. Ani ka fara a ka hakɛ dɔw bɔsili la jamana kɔnɔdenya ani politiki sira fɛ. Côte d'Ivoire jamana ɲɛmaw y'a yira k'a fɔ ko kabini avril kalo tile 28 o min bɛnna Guillaume Soro weleli la ka taa bɔgɔ jenilen kan ko olu kɔni tɛna CADHP maaw ka se dɔn sabula ko o bɛna kɛ sababu ye ka dankari kɛ u ka jamana danbe la. N'an bɔra yen an b'a kunda Gabon jamana kan. Gabon jamana kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko hali n'a sɔrɔ a ka sɛgɛsɛgɛli ɲiningaliw ma se ka kɛ tɛnɛn don septembre kalo tile 14 san 2020 Libreville maire ni ale ye Léandre Zoué ale bɛ kaso kɔnɔ kabini kunun tarata kiri tigilamaw fɛ yuruguyurugu dɔw kunkɔrɔ. A yirala k'a fɔ ko ni makofɔlen yɛrɛ bɛ san 63 de la k'a bɛ Gabon mairie kunna nin ye a kalo 19 ye. A yirala k'a fɔ ko a ye miliyari 1 de ntaraki jamana kunna wa ko a ka ɲangili bɛ sɔn ka giriya kosɛbɛ. An b'a kuncɛ ni Centrafrique jamana ye. Centrafrique ministriw ka ɲɔgɔn ye balalen min kɛra tarata tɛmɛlen baara dɔw bɛna dabɔ u fɛ n'o ye ka kalafili sariya sɛbɛnw bayɛlɛma. A yirala k'a fɔ ko ni baara in bɛna kɛ jaabi ye ANA n'ale ɲɛsilen don kalafili kɔlɔsiliw ma olu ka laɲini ye ni o ye ka kalafililaw ka tɔgɔ sɛbɛn kuntala waatiw janya k'a sɔrɔ bɔ ma kɛ sariya sunba kɔnɔ. Nin baara in bɛna to ka kalafili sɛbɛnw jɛnsɛnni bila octobre kalo tile 8 na ka kalafililaw wele octobre kalo tile 25 la. Ni sariya sɛbɛn in bayɛlɛmali baara kɛra fɔɲɔgɔnkɔ ye jamana gouvernement ni société civile cɛ kalo 3 dɔrɔn sa ni jamanakuntigi kalafili cɛ.
ni ne bɛ dansigi bi dɔn kibaru la min kɔni labɛnna fasiri jama bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɔnɔna na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye ala k'an ka jamana basigi ka bɛn ni kelenya sabati an ka jamana kɔnɔ a k'an bɛn don n'a nata